kunfɔlɔ b'a di ma an dɔn maa ka ngi buran bojan ba kunfɔlɔ a b'i bolo baasi tɛ n'i ye kunfɔlɔ di yan i ka dɔn n b'a minɛ Yusu miliɛndicataire du renouveau m'ale jaso min ye bɔko 350 ani 2 ye nin ye i ka dɔn kuma kɛmɛ min kan a bɛ kɛnɛya kofɔ adamadenya ani ɲɛnamaya jɔsen fɔlɔ o ye kɛnɛya ye tɔ bɛɛ dulon bɛ o la fɛn min ye kɛnɛya ye a baara dɔ waleyala an ka jamana kɔnɔ sabu ka d'a ka dɔgɔtɔrɔso belebeleba dɔgɔtɔrɔso cɛɲi dɔgɔtɔrɔso min ni minan siya bɛɛ lajɛlen kɔni b'a kɔnɔ adamadenw bɛ se ka lafiya cogo min na ka banabaatɔw kɛnɛya o dɔgɔtɔrɔso belebele an kama ko polyclinique les oranges a la i ka dɔn Banangɔrɔ Sanangɔrɔba o commune na fɛn min nin don kama a kɛra nisɔndiya belebeleba ye ayiwa sibiri tɛmɛnen février kalo tile 19 2022 in na fɛn min ye maa min b'a ɲɛmaaya la a don kama o de ye directeur général de la santé hygiène publique dɔgɔtɔrɔ Cheikh Amadou Tidiane Tarawele ale de tun bɛ ko ɲɛmaaya la a don kama fɛn min ye nin dɔgɔtɔrɔsoba in ye a dayɛlɛ la a dayɛlɛli kɔni a kɛra nisɔndiyaba ye sabu ka d'a kan a sigiyɔrɔ bɛn bɛ Banangɔrɔ ma n y'a fɔ Sanangɔrɔba o commune na a bɛ Bamakɔ yɛrɛ dafɛ n'i bɛ taa Buguni yan fan fɛ n'i ye nin ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ fɛn min tɛgɛrɛ ɲɔgɔn ma forobaca i k'a dɔn ani kɛnyɛrɛ ye ko ma ko partenariat public privé nin bɛ o mina ko fɔ fɛn min nin dɔgɔtɔrɔso belebeleba ɲumanba in ye a yɛrɛ bangena i ka dɔn sababuya la fɛn min ye an ko min ma ayiwa ko bolodi ɲɔgɔnma société polyclinique les oranges ani fonds hollandais Cordaedo Investissement olu de jɛra k'u tɛgɛri ɲɔgɔn ma fɛn min sɛbɛn wari a miliyari 4 ni k'a don nin dɔgɔtɔrɔso belebeleba in na nin don kama nisɔndiya tun bɛ fa bɛɛ lajɛlen fɛ Banangɔrɔ sabu maire délégué Seydou Samakɛ ale fɔlɔ ye kuma ta kuma min kɔnɔna na a nisɔndiyara a mugurila kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye polyclinique les oranges a dayɛlɛli olu fɛ yen ale kɔni da se ka dɔwɛrɛ fɔ ni nisɔndiya tɛ a ko olu tɛna n'u furakɛ Bamakɔ bilen koyi Bamakɔkaw olu de bɛna wuli sanni ka t'u furakɛ i ka dɔn Banangɔrɔ sabu ka d'a kan dɔgɔtɔrɔso min bɛ nin ye ko nin ye dɔgɔtɔrɔso ɲumanba ye nin ye dɔgɔtɔrɔso belebeleba ye a y'o kuma fana kɛ nisɔndiya tun bɛ sigidala maa bɛɛ lajɛlen la ayiwa maa min fana kɛra sababu ye ka dɔgɔtɔrɔso ye ni k'a jɔ n'o bi promoteur ko fɔ ayiwa o de ye Amadu Beyidiso ye Amadu Beyidiso ale ye kuma ta kuma min kɔnɔna la a ye foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma k'a jira k'a fɔ farajɛla fanga ma ɲɛmaaw olu kɔni hamina ko ye min ye o de ye maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka se ka i ka dɔn kɛnɛya ɲuman sɔrɔ u yɛrɛ kɔrɔ a ye maa ɲɛmaaw fo k'a sababuya kɛ olu de jɛnna n'a ye nin dɔgɔtɔrɔsoba in ka se ka jɔ wa fɛn min ye dɛmɛ fana ye ko jamana ka dɛmɛ ma kɔtigɛ fiyewu sabu sira yɛrɛ min bɔ ka taa dɔgɔtɔrɔso in na jamana y'i jɔ n'o musakaw bɛɛ lajɛlen ye n'i ye nin ko in da k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa an ka jamana kɔnɔ yan bana mana gwɛlɛya ayiwa mɔgɔw bɛ ta ka bɔ n'u ye ani ka taa jamana kɔ ka taa furakɛ jamana wɛrɛw la ayiwa Yusu o dun se tɛ bɛɛ ye o fana ka dɔgɔtɔrɔso kɛ an yɛrɛ fɛ yan i bɛ taa minɛn min nɔfɛ jamana wɛrɛ la o minɛnw ka se ka sɔrɔ yan i bɛ taa dɔgɔtɔrɔ min nɔfɛ jamana wɛrɛ la o dɔgɔtɔrɔw ka se ka sɔrɔ yan o fana nin bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ bila minɛn min kɔnɔ jamana ɲɛmaaw ka dɛmɛ an'u ka wulikajɔ o ko bɛ se ka kɛ tiɲɛ cogo min na ko nin bɛ o fana waleya a ko ale ka laɲini ye min ye maa si kana wuli a bilen k'i t'i furakɛ yɔrɔ wɛrɛ ayiwa ni bana kɛra i gɛrɛsɛgɛ ye i ka se ka furakɛ i yɛrɛ kɔrɔ yan sabu ka d'a kan dɔgɔtɔrɔ jolenw bɛ an fɛ yan o fana minɛnw ka ɲini k'a ko bɛɛ lajɛlen danganiya dafa n'o kɔni kɛra maliden o bɛ lafiya kosɛbɛ a ko n'i y'a lajɛ ale kɔni ka foliw la ale bɛ foli de kurakura ale bɛ k'a ɲɛsin farajɛla fanga a maa ɲɛmaaw ma u ye dɛmɛ min kɛ nin ko in na i ka dɔn k'a tɛ se ka fɔ k'a ban polyclinique les oranges ko nin kɔni kɛra ko belebeleba ye fɛn min ye dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ a ko dɔgɔtɔrɔso dayɛlɛ kɛ o kɛ ayiwa sigida min na a bɛ na ni nisɔndiya de ye sabu ka d'a kan n'i ko ko furakɛli n'i ko ko kɛnɛya adamadenya jɔsen fɔlɔ de don ni kɛnɛya kɔni bɛ yen kaba Yusu fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ yen hali n'an bɛ dugawu don kɛ ɲɔgɔn ye an b'a fɔ Ala k'a kɛ si ni kɛnɛya ye kɛnɛya fɛn bɛɛ lajɛlen dulon bɛ o de la fɛn min Amadu Beyidiso ye a ye nin kuma in fana lase o tɛmɛnen kɔfɛ kɛnɛ ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo directeur général de la santé hygiène publique dɔgɔtɔrɔ Cheikh Amadou Tidiane Tarawele ale ye kuma fana ta ale fana ka kumaw la a ye foli kɛ ka ɲɛsin farajɛla fanga maa ɲɛmaaw ma kuma ni sanga bɛɛ lajɛlen olu hamina ko ye min ye an ka dɔgɔtɔrɔsow bɛ se ka jɔ ka ɲɛ cogo min na dɔgɔtɔrɔ jolenw bɛ se ka k'a kɔnɔ cogo min na minɛn ɲɛnamaw bɛ se ka na cogo min na ka maliden bɛɛ lajɛlen lafiya kɛnɛyako la a y'o foli fana ta ni ka farajɛla fanga maaw sɛgɛrɛ a ko jateden caman bɛ yen minnu kɔni b'a jira k'a fɔ de ye ko ayiwa baara caman kɛra hali n'o y'a sɔrɔ baara fana tɔ bɛɛ fɛn min kɔni ye kɛnɛyako ye caman kɛra a la wa jamana ɲɛmaaw ani dɔgɔtɔrɔw b'a la k'u sen da baara in nɔfɛ dɔɔni dɔɔni walasa maliden bɛɛ lajɛlen sago bɛ se ka sɔrɔ i k'a dɔn kɛnɛyako la
ako ni ye ko inda ka lajɛ farajɛla fanga maa ɲɛmaaw ko don o don olu hamina ko ye min o ye kɛnɛya ɲɛtaa de ye olu fana dɔgɔtɔrɔ olu minnu bɛ ɲɛmaayaw la fɛn min kɔni olu fana ka ɲɛta ye dɔwɛrɛ tɛ olu ka ɲinifɛn de ye maliden yɛrɛ ka se k'a sago de sɔrɔ kɛnɛyako la Mali kɔnɔ yan o ye olu ka ɲininda ye o fana a ye foli kɛ ka ɲɛsin polyclinique Les Oranges a jɔli ma a ko fɛn min ye ayiwa forobacɛ tɛ se k'a bɛɛ lajɛlen kɛ fɛn min ye forobacɛ n'a ni kɛnyɛrɛye jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma i n'a fɔ nin kɛra kɛcogo min na k'o bɛ kɛ sababu ye ka maliden sɛbɛkɔrɔ lafiya kosɛbɛ o fana fɛn min ye kɛnyɛrɛye ani forobacɛ olu ka baara ɲɔgɔnya k'o de fana bangenen filɛ nin ye nin na fɛn min ye an ko ma ko norme moderne o de ye k'a fɔ ayiwa dɔgɔtɔrɔso in kɔnɔ i bɛ fɛn fɛn ɲini ayiwa diɲɛ minɛnkura la minɛnmabɔ minnu kɔfɛ ani fɛn min kɔni ye yɔrɔ k'a labɛn ka ɲɛ ko n'i sera clinique polyclinique multidisciplinaire Les Oranges a b'a dɔn nin yɔrɔ in i ka dɔn banakɔrɔkaw fɛ yen a kɛra nisɔndiyaba ye a ko n'i ye nin ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ nin dɔgɔtɔrɔso belebeleba min filɛ nin ye i n'a fɔ an y'a fɔ kuma daminɛ na fɛn min ye polyclinique Les Oranges ani fond hollandais Corded Investissement olu jɛra k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Yusu Tarawele wari kasabe min donna nin da fɛ sifawale miliyari 4 n'i taara i jɔ Banakɔrɔ ka dɔgɔtɔrɔso in lajɛ i dabali bɛ ban ayi foyi tɛ sɔrɔ ka caya i y'a faamuya ba la kɛnɛya kosɛbɛ ani lakana ma o fana nin don kama fɛn min ye directeur général de la santé hygiène publique docteur Cheikh Amadou Tidiane Tarawele a sɛbɛkɔrɔ nisɔndiyara kosɛbɛ a ye laɲini kɛ i ka dɔn Banakɔrɔkaw bɛɛ lajɛlen kɔni fɛ nin fɛn ɲumanba min n'a filɛ u bolo nin ye u k'a minɛ ka ɲɛ kosɛbɛ sabu ka d'a kan dɔgɔtɔrɔso joli ye fɛn dɔ ye ayiwa a minɛcogo ɲuman a n'a matarafali o fana y'a dama ko wɛrɛ ye nin ye mun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ jamu tɛ ne ale ka fasiri don jamu n'i y'ale ka fasiri bila ne bɛ sɛbɛn da sɛbɛn minnu b'a wele ko soir de Bamako o bi ɲɛ Antoine min ye lakanabaliya min n'o b'an ka jamana kɔnɔ min ye wulikajɔ de kɛ n bɛ sanga in na jɛkulu dɔ wulilen don n'o y'an ka woromasere tabaw ye kɔrɔ marabolo ani cɛmancɛ marabolo hali tile bi yan b'a fɛ yan bisimila Antoine aw k'a dɔw bɛ min wele ko opération kɛlɛtigi k'a dɔn wulila min ye ka dangari kɛ maa minnu bɛ yen n'an b'olu wele ko terroristes Antoine aw k'a dɔn état major général de l'armée kana dangari fɔ sa i b'a fɔ k'u cɔngɔ de k'u cɔngɔ o de kuma tilennen k'u cɔngɔ min ye état major général des armées olu kɔni aw k'a dɔn min ye communiqué dɔ o bɔra ka bin février kalo tile 22 san 2022 bisimila Antoine min o ti dɔwɛrɛ min ye maa minnu kɛ bɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'u na dangari anw ka ɲɛnamaya la k'u na dangari anw ka lakana la février kalo o tile 22 min ye k'a daminɛ février kalo tile 16 tile 22 min ye Tombouctou mara la faama kɔni olu wulila k'a dɔn ka girinni kɛ o girinni o kɛra sababu ye min ye terroriste maa 8 u kɔni u ye dangari olu ɲininen de koyi Antoine n'u ye olu sɔrɔ Antoine i k'a dɔn ninnu de kɔni ye ko kunbaw ye u ti dangɛ o n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye aw k'a dɔn chef de base 2 min ye aw k'a dɔn olu b'o la o ye Abdou ani aw k'a dɔn Mohamed Abari n'o tɛmɛna ka bɔ yen kelen bɛ o ye kɛlɛkuntigi ye Bouakari Nuhu Diallo dɔ bɛ min ye o kɔni o kɛn bɛ ka wuli ka jɔ kɛ o bɛ dangari Segu ani Mopti yanfan ani fo ka taa se Baɲangara ma min ye an ka wolomasiri tabaw ka maa ɲɛmaaso ye sa u ka wuli ka jɔ dɔ la o kɛra sababu ye k'a dɔn ka daga yɔrɔ 15 ni ko olu yɔrɔ dɔn wa k'a dɔn u na taa fasa ba olu ɲɛna n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye terroriste 19 olu k'u y'olu neutraliser neutraliser kɔrɔ ye k'u fara de sɔrɔsi kuma don sɔrɔsi kuma neutraliser réplique tactique wa Asimu filɛ nin ye n'i taara kuma fɛ dɔrɔn n'a kan ka kɛ a b'a fɔ ko affirmative n'a ma kan ka kɛ a b'a fɔ ko négatif ale ni Sadio Kamara sɔrɔsi kuma o de ye a banna koyi Antoine min n'o tɛmɛna ka bɔ yen moto 34 y'olu bɛɛ lajɛlen minɛ min ye téléphone 37 u y'o bɛɛ lajɛlen minɛ ka batterie 3 u y'o fana sɔrɔ u y'o minɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen a bɛ k'a dɔn min ye
mamunun be no olu be digense ni nga awa fenjugo do la no yo bomuye mugujugo yo o mugujugo shiegi yo bela jelen salo kaboy no temna kaboy mi awa marfa no yo gozule cheworo ofla ani isharjar nani annon awkado minye nyera la ma bisaba ni vla olu ko ngum mine nanga tlara ko yesika ke yo bla jana robere mo ko bulu ko olu kale ngasika ke olu nana kana ye ka fo unno te kola yo lo bla non de kon nan sa mi mado be olu ko men numve olu ka tate dorere ni jaga ko mine awasigida maula jaga toni muga ani doro o mingu josone nu nyanga yo bele jele mine no temana ka boy mi esegu ani mobti mara anga wol masre tabaw ko ngembe ka ko bele jele ke ka koloshili ke o bidu digani awakado wol ko to bele jele la ka laje mi awa mamunun be nu be dankare aunga awatani ga sigina be tegab sika da oluka njugo mina o minye wulika jode kele ka tesiti awani ka da golonji ninga flangolonji awakado ka bambanji nunu ka minye awakado uchar ka ta fa bele jelefe o bambanju ku kende ka dore ke bide minye awa esigida yoro ubita ka ta bala anga telefoni so munun be no be ka so we sigida mau be ka kunafuni o toro njugo mina ubita dankare ola miye anga executive major general no yanga wolo masiri tabaw kam manye masoy olu ko ni wulile do koko awa miye ni mbara sika kechugo shila ka kunche awa lafiya malip sika lakana soro chugo mina niskida mau numa ujo rola sikida mau de sika fo nimbeta ka fara olu ere kan nyininga wala sa awa miye dam sika kari majugo munu no lu kemme ka anga khalifa torobi wala sa am sika dangare olu la chugo mina ala ka nguna ja ni sebe ay ni bo soir de mako kono awa bisu madaina maminga sawado o Umar Angoy Baye aywa sorre bonko ambu foku wala mando aywa Yusuf Traoré amadu go ke ko ala ka janga cedewna ala ka kele ala ka ja anga soro sula ne be sebenda sebe mi na ngama ikado ko lende pana semi sebe nye nana ameta njoy ha sente abo kibara ko fo na fora sente ali ke meka ngabloma ninga onona bla bibina ko na femi ko sharti ko ni akura era aywa ninga aywa yele mabulu chama ningo odo akonnala Yusuf femi sente bibina ma ke mani ma mo kane kele ne do ko dabna yele ikaro ka blaka ta fo ma keme an ma binane woloflana ko roba dira ka fo ma mo kan woro olubina faraka mbela dile kuye malidewu olubi se ka be tugomina ni yalla je femi sente denet mene baraw chamangera demi charte de la transition na be transition charte reko fo ikaro akura era op mana yele mabulu chamangera kono mimna ke sababu yeka malidewu mbe ninga ni beni here ma keme an mo kan kele ode mbe folo ko dabna yele ka ma mo kan woro faraka obiti jo ma keme ani binani ani woloflana fem vona gouvernement mo yina be ministre ko fo akun fara ko ma mu kan duru ko titemo ka ko dafana bina yele ka chama fana fara oka min ba to ikaro malide bela jele bi se ki yere ko ina tugo mina ni yele mabolo min dara ni nga do charte de la transition na ibaye ka fo ayo o fana la yini sur la mive a sababu ya de craft ka fo ba mi no kera anga ma ko concertation nationale septembre 2022 na nga fo septembre 2021 de do sake ikado o yele mabolo mingera ibaye ka fo onana bange do akun temenena conseil national de transition ikano SNT kasega yele mabolo ke même SNT charti nga fo transition charti ayele mali ma keme ani ma mo ngane me adu kama SNT mola do bela jele ko no bolo wuli ku sona ikado yele mabolo ma ha o yele mabolo mina ke sababu ye femi ngone no ka chamanye ningo do anga jamana re a politiko tabolo la CNT nya fo ma kemani ma mo kanekele abina mono bo kata ma kemani ma binani ani wolo vlana sabu ni yalla je parti politique do ko ya dira ka fo lutu yere ni ngoy ngono olu farla nyonga ko cadre au cadre mamnu vleni cadre d'échange pour une transition réussie au mo chamanya dira ka fo lutna fanga la ko do ni marsagalo tle mo ganduru no temenna ko femi ni nyina mabulu kuram no mna ke sababu ye femi ngoni ka pamanyanya ke maldi njama nga se ki yere ko ngonna la mimba to ikado ben abina to mna jango politiko mangami ni obesena akoni wale minu ni wale kuram no ndo ne fleni nye do wala te ha akunde ka sente ka se ka daele femi gouvernement ka se ka ofana daele ni
ye ni yɛlɛma bolo in da k'a lajɛ maa caman kɔni ye tɛgɛrɛ sɛbɛkɔrɔ fɔ nin ko in na sabu nin b'a jira k'a fɔ malidenw a mana gan cogo o cogo i ka dɔn ni maaw sigara ka kuma a bɛ se ka ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ nka yɛlɛma bolo min fana b'a kɔnɔ kosɛbɛ n'o fana jɛlen don o de ye k'a fɔ min bɛ furanjɛ fanga a ɲɛmaaya la bi kolonɛl Asimi Goyita i ka dɔn ko ale tɛ se ka kɛ cɛbɔ ye i ka dɔn ayiwa wote nataw la o kuma fana fɔra ni k'o perepere latigɛ kosɛbɛ fɛn min n'a jirala k'a fɔ ko a t'a nɔ na n'a fɔra ko ma ko vacances de pouvoir tari o tɛ de vacances de la présidence n'a yɛrɛ k'a fɔ k'a tɛ yen don min na o fana fɛn min CNT maa ɲɛmaa ye o bɛ bila a nɔ la o fana yɛlɛmabolo caman kɔni kɛra nka a la kumabaw kun ye min ye o de ye nin ye k'a fɔ fɛn min CNT bɛna dayɛlɛ ka maa 26 fara a kan a kɛ maa 147 ye fɛn min gouvernement fana o bɛna bɔ maa 25 la ni k'o fana mɔnɔ bɔ min b'a to maa caman bɛ se ka don a kɔnɔna la cogo min na bɛn ni kelenya ka na an ka bɛn kelen ma don n'a nataw la fɛn min ye Mali ye i ka dɔn a ka se ka sɛbɛkɔrɔja ayiwa maliden bɛɛ lajɛlen ka se ka bɛn k'a bɛ bila o minɛn kɔnɔ ni mun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indépendant na indépendant y'ale bila ne bɛ sɔrɔ Bamako ta tuguni dɛ Antoine an ka taa Bamakɔ kɔnɔna na an ka to yan dɛ Antoine Bamakɔ kɔnɔna na opération dɔ bɛ yen u bɛ min wele ko opération coup de pied coup de pied min ye aw ka dɔn fourmilière o tɛ n tɛgɛ so yan ni se tu digɛso la o bɛ giri fa bɛɛ ka a ye se tu digɛso la o kɔni o ko bɛ ka daminɛ awa min ye anw ka maa ɲɛmaw fɛ olu kɔni ka hakilila tɛ dɔwɛrɛ mɔgɔ bɛ se ka fɛsɛfɛsɛ cogo min na awa min ye degejuguni minnu bɛ yen k'olu bɛɛ lajɛlen salo an dɔn o de kɔnɔna na sa min bɛ février kalo tile 23 tile 22 a tile 23 a bɛ san 2022 min ye a bɛ ka dɔ brigade anticriminelle BAG brigade spéciale d'investigation BESI o kɔni a bɛ ka dɔ olu ka dɛmɛni min ye maa dɔ bɛ yen n'o ye groupement mobile de sécurité GMS ani commissariat min bɛ yen n'o ye 13e arrondissement ye gendarmerie nationale garde nationale an dɔn a bɛ ka d'u cunna yɔrɔ jumɛn ɲamana o garabali min bɛ yen n'o ye sugu a bɛ ka dɔn min ye bagan feere sugu ye u taara ka taa cun ye u cunnen ye sa maa 19 u y'o a bɛ ka dɔn olu minɛ n'o bɔra maa 5 u y'o moto 5 u y'o fana minɛ o bɛɛ bɛ sɔrɔ directeur de sécurité et contrôleur général directeur de la sécurité publique contrôleur général El Hadji Youssouf Maïga ale anna ka cɛdenw u ka wuli ka jɔ ye ani sababa bɛɛ na dɛ a kɛra sababu i ka dɔn min ye tigɛjuguni minnu bɛ yen n'o ye aw ka dɔn ani minnu b'u tɛgɛ jigin maa pɔsi la ani minnu bɛ aw dɔrɔgujugu ta n'a kɛra hali dɔrɔgu feerela yɛrɛw u ye aw tɛgɛ da maa caman kan o maa caman sibiri don février kalo tile 5 min ye an ka o maa fana u ye wuli ka jɔ dɛ kɛ ka taa yɔrɔ jumɛn Jikɔrɔ ni Para yɔrɔ min bɛ n'u b'a wele ko Laginɛ Gare an dɔn u taalen sa maa 117 u y'olu minɛ maa muso 6 min ye u y'olu fana minɛ muso bɛ sonyali kɛ de a bɛ bɛn muso 6 u y'olu fana minɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen a bɛ k'a dɔn bolimafɛn n'o ye senfilamafɛn u y'o 22 minɛ n'o bɔra a bɛ k'a dɔn min ye carton 82 o ti dɔwɛrɛ furajugu ani dɔrɔgujugu dɔw bɛ yen u y'o bɛɛ lajɛlen minɛ n'o tɛmɛna ka bɔ yen sachet dɔ bɛ yen n'o ye mana dɔ ye a bɛ k'a dɔn chanvre indien o ti dɔwɛrɛ awa juin u y'o fana minɛ awa nin yɔrɔ kofalen na nin kun ti dɔwɛrɛ lakanabaliya min n'o b'an ka jamana kɔnɔ n'i ye awa kɔrɔ marabolo ka taa se camancɛ marabolo ma ani tilebiyanfan fan dɔ n'i ye olu bɛɛ lajɛlen girin a kɛra cogo cogo awa dɔw falotɔ bɛ se Bamakɔ walasa awa min ye k'o bali walasa hali n'o y'a sɔrɔ olu donna tɛgɛ bɛ se ka da olu kan cogo min o de ye nin ko in a wulikun ye dɛ k'i sen gosi awa digiɲɛso kan min ye k'i sen jugu digiɲɛso kan ko jigiɲɛw bi ka walawala wa min ye da min ka kari u fana na tun bisimila Antoine nin sɛbɛn in
ay ni bo sebe ngono sebe mu wawle ko soir de Bamako Yusu ni ye ale bla min ye ale bi l'indépendant ne ba leta l'indépendant femi Goodluck Jonathan ye Nigeria jamana nyama koro ikaro ale de chela benikela ye ikado Mali gelea abse ka ban cogo mina Goodluck yere ikaro kwa ka do anga jamana ngono bi femi ye ala misai février kalo tile 24 na arrêté avion kono kaba ajigina ke opona kwa ka na bi Mali kono femi ali bi kuma nyanya ani foro nyala fanga ma nyemo ni nyanje mimba to gula mi me anga abise ka joshi ka boy tugomina Goodluck Jonathan ma tamange me ka yingali ke yelma aywa bibi na abina mi fo ni na ke sababu ye kana ni ben bada yewa o nyingali o koni o be ma chamandala akoni Goodluck Jonathan ere taka laje ay na ko hage mingi anga jamana kono ya wuli ka jola bela jele yesi ka fo bise ka ke samati fen tugomina mari do mi se ka ben tugomina femi ni gela mi fana be anse daw ni nyanje fana gela bise ka ba tugomina ka bibla o mina kono opona fem ni wote go ye minire keme ka ani sedao ay waninga ango do nywana wote dore sedao moko ne ajira ka fode ko munu me fangana bibina ko lu kon ba fe ka to fangala kudai ka tro fem ma nyemo fana unuka dangane obe nywana sabu ka daga jamana lakana ko ani fem jamana basigili ko ye ma de be dabela jelena Goodluck Jonathan ko mado mami nabe molla ma ko sebe mado mami na kesrimbe wa ti sengade tananga segila abana anga bedro ne sa afara afika marasa do Goodluck Jonathan opona bi abina femi ya ni manyema o jamana manyema bi nywanye kapma me mato alibi Mali ni seda wote gola mi o kasega joshi ka boy femi fana e wote ko ye minu nga ke Mali kono ya aywa o watu anulu dandigelu kuma kanga ke olu bela jele ko nga opona fatrike ba ko ni yemi fo o de ka fo fem ngoni seda o ka tidendu kenenga Goodluck Jonathan aywa tamabere ko ba bulo bikana ani Mali manyema bi na sika kuma abela jele ku ye minye beni kiliya biseka na tumna fam ali biseka na tumna sabu kada ka Mali res moli seda o fen jamana abi Mali sabu ko degunde na jamana chama fana de be seda o kono afana bu toro de Yusu akona me aw ngabi frontière bi datugu aywa anga war ko lune do o nga nandun lo me nywana aywa nyugo bi nyaga wuli de abana jamana chama be bi gilam me Malika e ku rete ni ka ko donde ndesani sabu kadaga olu fana ka soro chama mbombe ola opma Goodluck Jonathan abina Mali kono bi aywa alamsena février kalo tile 24 aywa sika fo na kane ma nyemo no nyanje ali bi nugo abi sika do Mali kola tugomna kwa bibla o mina kono ndesani anya salo ka bo l'indépendant andon alaka anzutura alibi minye iye kerefe jamana munu wo kwa fo ambargo mi na kera awnga jamana kono e awngle nda geleya awngle da geleya ke gui andon kodowara awakado minyi kodowara kawye bi ulu koni awakosa na a hikado do koni bora kadama ka jira ka fo dadumuni fen ulu geleya ledo kodowara awminyi dadumuni fen ulu achamambe bi olu saniga gelende ina fo fe munun be nolwe ma mago ye awabi no bo wole ko le produit de première nécessité andon awakado o fauna za tulu bola miye malo bola sogo fana bola no tabara kaboy miye tajiyo o fana bola basite andwan me awakado nyeralla samba flani mugani kele ye mi korware aw mi mawko ngu bala fom bi ka yele suko dola nga kosa naza andon awakado mi dadu muni vonyi a chamambe bi korwara olutsika sane tangula taji bola mi awakado essence gasoil taji mi awakado kemeni muga ani saba kamani bisbani koke bismillah andwan gado kamani bisbani ngo andwan oko kembe gele abai no temana kabwe minye sugo ere koni otsika sakora warabi minye tuluyo otsika za no bora malo okagele na bele gelenye mami be no Jean-Philippe Copier na le président de fédération des consommateurs minye mamunu be dadu munu ve na koloji korwara ale koni awajira ka fo nyere la minye awkado soro kembe awagele aye
sango ta dadumuni fɛnw olu sanni min aw ka dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen la sogo min filɛ nin o tun bɛ bɔ Mali la ka taa Kɔrɔwara min ye aw ka dɔn gɛlɛya min dara ka Mali sɛgɛrɛ k'o kɛ n bɛ sababu ye k'a dɔn ka balo ni ko sogo gɛlɛya Kɔrɔwara n'o tɛmɛna ka bɔ yen min ye dadumuni fɛn dɔw bɛ yen i n'a fɔ aw min ye malo ani ɲɔ ko kɔni aw ka dɔn maga tɛ ka k'o la Kɔrɔwara bi dɛ ko nin kɛra fiɲɛba ye nin kɛra gɛlɛyaba ye min ye tiɲɛ yɛrɛ la ko fɛn o fɛn bɛ Kɔrɔwara ni o dɔw tun bɛ yen n'o tun ye 40 ko dɔw kɛra 80 ye dɔw minnu tun bɛ yen n'o tun ye 20 ye k'a dɔn kɛra aw k'a dɔn 35 ye ko nin bɛɛ lajɛlen bɛ mun fɔ min ye aw k'a dɔn jamanadenw kɔni olu t'a dɔn bɛ min kɛ bi min ye aw k'a dɔn dɔw kɔni kɛ bɛ k'a ta k'a kɛ Covid-19 min n'o yera diɲɛ kɔnɔ o ti dɔwɛrɛ banajugu min bɛ yen n'u b'a wele ko coronavirus aw bɛ ka dangarili min kɛ adamadenw na k'o kɛra sababu ye k'a dɔn k'a gɛlɛya min ye ko ni gɛlɛya ye k'a bɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw k'a dɔn min ye olu ka gɛlɛya fanba ko dɔwɛrɛ tɛ embargo min sango ta sogo ani malo embargo min n'o pinpinna Mali kun dɛ k'olu ka gɛlɛya fanba dɔ fana bɛ yen fɛ ayiwa Ala k'an kunna diya Ala ka sababu ɲuman d'an ma Reflet d'Afrique an ye nin sama ka bɔ a kɔnɔ Youssou i k'a dɔn faransikan la u bɛ kuma dɔ fɔ u bɛ daɲɛ dɔ fɔ ko l'interdépendance o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛɛ lajɛlen dulon bɛ ɲɔgɔn na an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn don jango n'an bɛ jɛkulu kelen kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ kuru kara bi an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn don jango an yɛrɛ minnu bɛ farafinna tilebin fɛ yan n'an ye jɛkulu kelen ye o de ye nangaraba ye o n'o tɛ Kɔrɔwari ni Mali ni Laginɛ ni Sénégal ni Mauritanie an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kungo kɛ baasi tɛ an bɛ ɲɔgɔn kule k'a bi ayiwa Ala k'an kunna diya nka an bɛ nazaraw fana kɔrɔfɔ nka min fana ɲuman min ka ɲi n'a bɛɛ ye farafin jamanaw k'a dɔn k'a fɔ ko an ka sini ɲɛsigi a b'an yɛrɛ de bolo fara ɲɔgɔn kan a banna baasi tɛ o bala Youssou ne y'o bila ale bɛ l'éducateur du renouveau ne bɛ ale ta bidon bɔli don an bɛ taa an jɔ sɛbɛn ɲɛ 5nan na n y'a fɔ kuma daminɛ na Boko Basaba 554 o ye nin ye fɛn min ye premier ministre ye Dr Choguel Kokala Mayiga i k'a dɔn ɲɔgɔnkunbɛba min n'o bɛ ka kɛ Émirats Arabes Unis i k'a dɔn ko an yɛrɛ kɛnɛ kan Choguel tun bɛ kɛnɛ kan k'a kɛra kunnawolo belebeleba ye nin ye ɲɔgɔnkunbɛba ye i k'a dɔn Émirats Arabes Unis diɲɛ maa bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ye jamanaw ka sɔrɔ ko an'u ka seko n'u ka dɔnko kɛnɛ don ayiwa fɛn kɔni ye kɛnɛ min ye ni maa kan k'i yɛrɛ jira a kɛnɛ kan kosɛbɛ sabu jamana ka yanga a n'a ka danbe i bɛ bɔ n'a ye kɛnɛma k'a jira diɲɛmaa na a b'a to an ka jamana bɛ bonya a b'a to tanga belebeleba bɛ da an ka jamana kan a ko Mali ma to kɔ nin ko in na dɛ Émirats Arabes Unis délégation belebeleba i ka dɔn o taara min kɔni anw ka jamana yɛrɛ sɔrɔ ka se ka taa jira diɲɛmaa na jamana seko n'a dɔnko i ka dɔn ne Mali ye i ka dɔn o don fana o sɛbɛkɔrɔ ɲɛnamayara Dr Choguel Kokala Mayiga ale tun bɛ délégation in ɲɛfɛ i ka dɔn Émirats Arabes Unis fɛn min ye nin don ye a kɔni kɛra kunnawoloba ye sabu Mali yɛrɛ to a la don dɔ de kɛrɛnkɛrɛnna o kɛnɛ in kan ye n'i ye Mali drapeau ta k'a lajɛ o drapeau fana tun bɛ drapeau min kɛrɛfɛ o ye Émirats Arabes drapeau ye o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min an ka hymne ye n'a b'an ka jɔnjɔn ko fɔ Mali ta o fɔra fɛn min ye Émirats Arabes Unis maaw ta o fana fɔra bɛɛ lajɛlen kɔni nisɔndiya mɛ Émirats Arabes Unis maaw ani Mali délégation n'o ɲɛmaaya bɛ i ka dɔn Choguel Kokala Mayiga bolo a kɔni kɛra nisɔndiya belebeleba ye a kɛra kunnawolo kɛnɛ ye o fana fɛn min kɔni ye Mali seko n'a dɔnko ka taa se Mali sɔrɔ ko ma a bɛ ɲɔgɔn bɛɛ de ko fɔ sabu diɲɛ jamana tila bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin exposition clé belebeleba in kɛnɛ kan nin ɲɔgɔn bɛɛba in min n'a bɛ ka kɛ larabuw fɛ yen Émirats Arabes Unis a ko fɛn min ye Mali ye ayiwa maa caman n'a dɔn k'a fɔ anw ka jamana kɔnɔ nafolow bi yan anw ka jamana kɔnɔ fɛn min opportunité d'affaires o b'a jira k'a fɔ yɔrɔ do maa kan kana se ka baara kɛ yɔrɔ min na nɔ ni ka se k'a bɔ kosɛbɛ fɛn min ye Mali yɛrɛ to ala dɔw ye o kɛlen nin dugu in na a jamana in na a kɔni sɛbɛkɔrɔ pesara kosɛbɛ fɛn min ye ko caman ye olu kɛra nin don fana kama ka se ka taa jirali kɛ an ko ma ko les parades d'avion fɛn min ye avion kɔni ye k'u pande jamana ɲɛma ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɛna avion bɛ munumunu de ka seko ni dɔnko jira o baaraw fana kɛra fɛn min ye dɔnkiliw fana ye dɔnkili dumanba dɔ fana dara ko Mali bɛna ja o dɔnkili fana Musangare bɛ yen a bɛ bɛn o ala ani Safi Jabate ani Cheikh Tidiane Seck Janbe ndesani i k'a dɔn fɛn min kɔni ye an ka seko n'an ka dɔnko tigilamɔgɔw olu fana bɛɛ lajɛlen fana bɛ kɛnɛ kan a kɛra kunnawoloba ye larabuw yɛrɛ dabali banna diɲɛmaa dabali banna i k'a dɔn nin bɛɛ lajɛlen bɛ Mali la wa Mali sɔrɔ de bɛ tan wa Mali seko n'a dɔnko de bɛ tan wa i k'a dɔn ko nin kɔni a bɛna kɛ kunnawolo belebeleba ye fɛn min nin ɲɔgɔn bɛba in n'a tɛmɛna Youssou ko maa caman ɲɛna an ka jamana ma fɛn min b'a to sɔrɔ i k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen ka se k'a tɔnɔ bɔ seko ni dɔnko tigilamɔgɔw
ida magara pumana feminye maestro Sheikh Tidiane Seck abara o fume kene nga feminye ale de ko chaman labe umusangare fume kene ka base ku kuyate feminye kadero taramina vie farka touré tafi jabate numbele jele fume kene nga ko sebe feminye ikado ase nanye flana oye mali retola dobi no karango pavillon yero ni exposition bike nyongbe banum bike iba ka fo yoro do bi dandige nga yoro ni yen on ka pavillon kono bede fume ka giri nga ndesani femi mali sego na dongo mali na foloko mali re ikado anga yanga ka to jira jemana premier ministre Sogel ko kala maiga anaka delegation ko akira kuna ulobele bay woni ngene isave fana mali bunye brele basoro femi expo Dubai 2020 sabu 2020 mi fo dorete akun labana ka beno de abina fo kanna atika fo kan 2021 ngami 2022 kono aywa ko inde kun labana ida to akira oye o fana ni yalla ko koyi ko fo mami ngati nyeda ni ngoyinga alna foriye ko atna se ka foka se adala bikati nyeda ni ngoyinga ngami ngoni mbi ko blame danga mina ode ka fo jamana ko tama ka bonywana ode ka fo yirwa kun dala ja bela jeli ka se go soro femi fona ye nafa wiye anga nafa be nyamulo anga se ka nafa bo mi ngoni ba to bela jeli bi se ka lafia wani kene ngai exposition blebele nkene ka 25 millions de visiteurs ma million mugani duru o de bina munumunu ka yoro laje ka jamana o laje ika seko ni ka dongo ni ka nafolo mafɛnw on de bina yo kene ka ye shamara nebta amina kene ka damata ambe kaba mi fe ka mi vie dron ma million mugani duru de bina ta mali laje mi me envers mali yere mi ka ta fle abana o bana ko bibina jamana chama ngoni mbe ako nga fem ngoni malika yanga sebe ko bunyeme kenenga sabu kadaka ay wasorombe ana nga sego na nga dongo be tugomina ani jamana yare nyemo uluka nyeta anu keme ka sira minchi jamana be sega ay wa hera soro tugomina ko ni mbele jele ko mina ka kuna ulu blele bay ama Dr. Sogel ko kala maiga anaka delegation blele ba ani fem yanga sego na nga dongo tigla mawye ani fem yanga soro tigla mawye nu mbele jele ko be keneka mi mato mali abseka boni kuna ulu bay ni kenenga tugomina ni sebenye anya salo ka bo l'indicateur du renouveau indicateur du renouveau ni obla nebetla ka indicateur kelenda ode ni ale ka fatrier ode ko coopération Mali ani jamana mimbe na ma wele ko royaume d'Arabie Saoudite Arabie Saoudite a délégation ba u bisiblara awnga transition ma nyema fe o ti dore o ye Assimi Goïta mi colonel Assimi Goïta mi akado ka conseil mimbe no e awa conseil mi no e de la cour royale Arabie Saoudite Ahmed bin Abdul Aziz Kita andon ale bismillah mi Assimi Goïta fe bismillah le awkado puma konana mi Arabie Saoudite ale maliche benyo ama mi mani nyanje ikado armade mi mani nyanje aniteria mani nyanje ko te bila ko e de jati mineke ibai ka fo awa mi Arabie Saoudite ale maliche ay kado la be jamana bawdo de o de konana za mi awkado ni mi vlene ni bismillah le mi vlene nungu sembo ukono koro kana anga jamana kono ka bi ke so awa minye ko chamambe bolubena boloda mba maliba kono o minye awa bolodali koza aye awa minye awa kado Arabie Saoudite ama nyema mimbe le prince héritier Mohammed Ben Salman ayo ka foli fo Assimi ka ba fo ka wali jumando ka bi do ke awa mi lakana bali am mali kono ani gele am nda me ka mali segere ko ala ka mali bo aboda jumanve ono bora sa minye awakado conseil mimbe ne kurural conseil awa Arabie Saoudite ale koni ya jira ali bi abole ka fo malin ni awa Arabie Saoudite nyanje minye teria ani badia ni sinya de bani nyanje ni ala sonama dona natawla minye awakado anga jamana dew olo fana nata awakado sembo kono goro na yano chesa e kado kanu ni ko bele gele damene anga ministre mbe gasitila mo ga to wa muraga gasitila kan sisila mbe no ya bla jopie ale fara fulila si aywa Yusu ikado abe famu bebe nyamagu muguni ino muga do bala ikado kabiso ga dele Yusu le dikate du renouveau amurani mbe abe famu
gasi te mburangala l'indicateur du renouveau ne b'a ta kokura kun fɛn min ye i ka dɔ Sénégalikaw ka député dɔ u k'a ma ko Mamadu Jɔpu ale na kun bɛ taamana an ka jamana in kɔnɔ i ka dɔn a bɛ tile damadɔ bɔ fɛn min Sénégalikaw ka nin député in ye Mamadu Jɔpu a kumana kosɛbɛ n b'a yɔrɔnin kala faransikan la le système néocolonial est arrivé à sa phase finale a ko k'a ye nabilara sa a bɛ ɲɛ fɛn min ye i ka dɔn n'a fɔra ko système néocolonial o de ye k'a fɔ nanzaraw ye an mara waati min na colonisation waati ayiwa hali n'o mara kɔni tɛ yen bilen u taara guloki wɛrɛ don ka na ni mara siya wɛrɛ mara kura wɛrɛ n'o ye système néocolonial in ye k'o fana bankuma sera dɛ fɛn min ye diɲɛ ko ban waati b'a la f'a ka dɔn k'a fɔ o bankuma de selen ye nin ye a ko ale nana Mali la a ye fɛn min a ɲɛ la a b'o de dɔn embargo min n'o bɛ an ka ni gɛrɛndɛ min bɛ an kan a ko a bɛ ka datigi jamana min na k'o de ye Sénégalais ko Mali embargo ala le grand perdant ko a bɛ ka tiɲɛni yɛrɛ min se Sénégal ma dɛ e ko a laban a tɛ k'o se Mali yɛrɛ ma wa Sénégal port n'u ma kɔlɔsi a bɛ tila o ni Laginɛ ni Moritani cɛ min f'i ye fɛn min ye nin député in ye Sénégalikaw fɛ yen a ko fɛn min ye Mali datuguli ye ko a bɛ ka gɛrɛndɛ min ni tɔɔrɔ min se Sénégal ma k'o ka jugu kosɛbɛ a ko ni datugura ko Moritani dayɛlɛlen don Moritani ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ ka taa ni ka segin bɛ ka kɛ n'olu datugura anw ɲɛ fɛn min Laginɛ dayɛlɛlen don a ko hali Côte d'Ivoire min filɛ nin ye kɛ fɛn min kɔni ye gɛlɛya ye k'a bɛ yen f'a caman fɛ koyi o fana fɛn min kɔni ye Sénégalais ko in kɛmɛ k'olu yɛrɛ sɛbɛkɔrɔ tɔɔrɔ a ko n'i y'a lajɛ fɛn min ye Sénégal ye ayiwa danjɛw olu datugulen don k'a sɔrɔ fɛn min kɔni ye jago yɛrɛ ye ani taa ni ka segin ni ɲɔgɔn cɛ Mali ni Sénégal a ko ka fisa kosɛbɛ sabu n'i y'a lajɛ ka minɛn yɛrɛ bɔ Kɔgɔji la ka na n'a ye anw fɛ yan 100 o bɛ tɛmɛ Dakar o fɛ n'o datugura Mali n'a to i ka dɔn fɛn sɔrɔbali ye an n'a munumunu k'a ɲɛsin fan wɛrɛ fɛ o setigi Ala de ye dugukolo in da k'a fɛrɛ koyi a banna Youssou Ala ye dugukolo da k'a fɛrɛ ni ma ku yɔrɔ min ni Sénégal datugu i bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ i k'a dɔn Kɔgɔji bɛ yɔrɔ wɛrɛ Kɔgɔji bɛ Moritani Kɔgɔji i k'a dɔn a bɛ Laginɛkaw fɛ yen i k'a dɔn an bɛ munumunu salo kɛ min kɔni y'an ka maamakow ye k'a bɛɛ lajɛlen kɔni dilan ale kɔni ye min fɔ n'o bi Sénégal député in ko fɔ Mamadu Jɔpu ale ko ale ka laɲini kɔni ye min ye a n'a ka wele ye min ye Sénégal ka dayɛlɛ joona joona fɛn min kɔni taa ni ka seginw bɛɛ lajɛlen ka se ka lafiya walasa an ka jamana bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ cogo min na Sénégalikaw kɔni député min filɛ nin ye a ko fɛn min ye marabaw ka marabaa kuraya min bɛ an kan k'u k'a dɔn k'a fɔ k'o banna a bɛ fɔ fɛn ma ko n yɛrɛ ye nin fɛn fɔ cogo dɔn wa France Afrique o tɛma bannen o banna ka ban anw dɔw ko la bilen o tɛ banna France Afrique k'a kan ka dɔn k'a fɔ tariku kɔnɔ o ko banna fɛn min ye maracogo kura in fana ye o banna min bɛ yen sisan jamana bɛɛ lajɛlen kan k'i jɔ i ka dɔn k'a ɲɛ wa ɲɔgɔn na e ka nafa ye nin ye ne ka nafa ye nin ye nka k'a fɔ ko maa dɔ bɛ taa bɛn maa wɛrɛ kan k'i b'o bolo tɔnɔmi k'o d'a kɔ k'o b'an kɔ o waati kɔni o tɛmɛna o mana fɛn min ye CEDEAO ye ani Faransi ani tɔɔrɔ min n'o taa bɛ ka Mali sɛgɛrɛ bibi na f'a ka lajɛlana ale ka jamana ye Sénégaliden ye Mali datuguli bɛ ka min kɛ Sénégal la bi a bɛ ka sɔrɔ min diɲɛ Sénégal bi k'o ka ca kosɛbɛ o fana k'ale ka laɲini ye min ye da ka yɛlɛ joona sabu ka d'a kan olu yɛrɛ tɔɔrɔ mɛ ka se hakɛ la ayiwa k'olu yɛrɛ ta bɛ ne ka juguya ni Mali ta ye nin kun ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ l'indicateur kɔnɔ olu fana y'a sɔrɔ sira min fɛ o ye Senenusu maaw ye Senusu ye awa n'i y'o bila an n'a bila dagirinda la an bɛ taa Jɔarɔ n'an bɔra an bɛ tila ka n'an sigi min ye ka kunnafoni lase o tuma awa min ye technicien ye a ye tɛmɛ ko ye an ka taa sugu la ka na an dɔn awa k'a dɔn min ye tako filanan an n'o daminɛ tako filanan min n'an b'o daminɛ ne ko yanni ka tako filanan in daminɛ o groupe commencé a bɛ dugu la de wa Ablaye Mayiga a bɛ dugu la colonel Youssou a bɛ dugu la wa a bɛ dugu la wa a na kɛ n'a bɛ dugu la dɛ Youssou kuma in ma tile wa walasa k'a dɔn k'a bɛ dugu la n'i ma kura verti la i bɛ tɛmɛ ye o de la i b'a dɔn n'a bɛ dugu la walima n'a tɛ dugu la Ablaye Mayiga a n'a ka baarakɛlaw groupe commerce an ka foli b'u ye an ka foli b'u ye a tɛ taa karisa kɔ mun y'ale ka ko diya ye mun y'a ka ko diya i b'a dɔn wa ani kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye walima n'a ye téléphone ci a bɛ sin k'a da don ko kɔrɔ dɔ la ten kabi ko kɔrɔba dɔ min yɛrɛ bɛ sin k'e hakili sama ka taa o ka ɲinɛ ko ye nka a bɛ sin k'a daminɛ ten fɔlɔfɔlɔ an kun bɛ baara minnu kɛ
ani an ka maakɔrɔ tun bɛ baara minnu kɛ ani sigi tun bɛ cogo min na n'a ye sira fara ka don ye f'i fara ka sigi ten ni ala n'a gɛrɛ Ablaye Mayiga an b'a fɔ dantɛ foli min na e bɛ sɛbɛn ta wa n bɛ min f'i ye nafolo ni jɔyɔrɔ n'a ye fili yɛrɛ ma an dɔn na a b'i kɛ dɔnbaa lafili ye ma an k'an ka cɛkɔrɔba fo min n'ale bɛ Kayiba Jabate an bɛ ɲa an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ɲama sɔrɔ a n'a denw n'a mɔdenw a tulomasamaw u bɛɛ ka nin jɛmukan in lamɛn fo y'a fɔ Kayi o tuma an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen n denkɛ dɔw bɛ yen kana ɲinɛ o kɔ dɛ jɔnni n'an bɔra Kayi n bɛ tila k'a f'i ye wa Kayi tɛ e ka tila fɔlɔ bɛɛ a dɔn min ye ministre de l'urbanisme kɛra ministre t'a fɔlɔ koyi n ko n denkɛ dɔw bɛ yen n bɛ foli bila ka taa ma bi e b'o dɔn wa jɔnni e tɛna denkɛ dɔn i denkɛ kɔrɔba in denkɛ kɔrɔba min Somaso dugutigi Somaso président bɛ yan dɛ république de Somaso république jumɛn a président bɛ El Hadji Marakaci Ndaw n bɛ min f'i ye i tɛ nin kuma dabila a ma kɛ ɲɛna dɛ Somaso dugutigi n denkɛ fɔlɔ de don i bolo don ka sɛbɛn ta n ko Somaso n'olu bɛ fara ɲɔgɔn na kuma caman ne kɛ tɛ na Somaso n'olu bɛ fara ɲɔgɔn na u bɛ fari de tila o ni ɲɔgɔn cɛ n'u ka ɲɛnajɛ banna n b'a si dɔn Bamindaw delila ka na ni n ka fari ye ani Amindaw Banakabugu la olu delila ka na ni n ka fari ye fari ni situlu olu si tigɛ tulu k'a la kuma banna u bɛ situlu yɛlɛ de bisimila a dɔn a bɛ sɛbɛn da ministre min bɛ n'an ɲɛsinnen don an ka soko ministre ma ministre Labita min ye nin ministre ye an ka misi dɔ ye misi ministre de l'habitat ale kɔni ye a bɛ k'a dɔn ko a na yeelen bɛɛ lajɛlen kɛ min ye a bɔ kɔsa in na ko min dɛmɛna ministre Birema Kamina a ko a min ye ko min n'a kɛra a ye maa caman dabali ban dɛ a kuma nana ka na caya min ye réseaux sociaux ye ani k'a dɔn min ye kunnafoni sira dɔw ani gɛrɛndara baro ani dukɔnɔ baro a min ye logements sociaux ko min n'a daminɛna ni hajo min ye maa minnu bɛ ni a se tɛ ni dɛsɛ bɔ olu la olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kunsɔrɔ yɔrɔ sɔrɔ an dɔn a dabɔr'o kama nka i k'a dɔn min ye kɔsa in na a tila ni min kɛra o y'a sɔrɔ min ye k'a dɔn maa min bɛ yen tako filanan min filɛ nin k'o ye k'a dɔn min ye 10,2 ani 500 ani 56 o so dɔ bɛ o kun ka kan ka di maaw ma an dɔn nin ka jɛkulu min bɛ yen o jɛkulu a bɛ k'a dɔn a jirala k'a fɔ min ye transition maa ɲɛma ye fo ka taa se ministre ma olu kɔni o nana sɔrɔ jɛkulu in bɛ yen olu ma maga jɛkulu in na nka u y'a jira k'a fɔ maa kura kana ta ko kura kun maa minnu bɛ a bɛ k'a dɔn sigiyɔrɔ ka di olu ma minnu ka sɛbɛn bɛ yɔrɔ ka kɔrɔ so ka di olu ma nka an dɔn na wɔ min kalaba min ye maa dɔw bɛ yen olu tɔgɔ kɔni nana ka na ye a bɛ k'a dɔn sodi ko in na kabini u ma ɲini u ma sɛbɛn bila ka taa ko yalima o sera ka kɛ cogo di waati min na nin ko ye a kuma nana ka na caya ministre min bɛ n'o ye Birema k'a dɔn Kamina ye ale ma dɔwɛrɛ kɛ dɛ i k'a dɔn jɛkulu min bɛ yen a y'o da jɛkulu a y'o filenkolonji ni k'o da kolonji i k'a dɔn min ye commission min bɛ yen a y'o ci ni ka bɔ yen an dɔn o bɛ mun jira sa k'a fɔ min ye hali bi an k'a lajɛ k'an sisi ka yɛlɛma don k'o la n'an ko Mali kura an yɛrɛ fana ka kurakuraya an jogo la dɛ ministre kɔni ko k'ale t'a bila dagirinda la dɛ wa i k'a dɔn min ye ɲangini bɛna kɛ maa minnu kɛra sababu ye k'a dɔn ka nin ko in bɛɛ lajɛlen ɲagami min ye maa minnu kɛra sababu ye i k'a dɔn min ye ka dibidibi don nin ko in na k'a bɛɛ lajɛlen na ɲini ni ka tɛgɛ da u kan an dɔn o tuma k'a dɔn wulikajɔ kɛlen don min ye an ka jamana ye k'a dɔn nin de b'a jako ye hali waati kɔsa in na ko dɔ kɛra k'a dɔn min kɛra kanam fo ka taa fara k'a dɔn emiya kɔnkuru kan an dɔn ani énergie de Mali an dɔn dibidibi min kɛra o la ko bɛɛ lajɛlen k'a bi da kɛnɛ k'a bi fɛsɛfɛsɛ maa minnu bɛ yen n'olu ɲiɲɛra la a ko la k'a dɔn n'u ma baara kɛ a sira kan o bɛɛ lajɛlen na kiiri ni ka tila k'u kiti ala k'an kunna ja ala ka sababu ɲuman d'a ma Idrisi y'ale ka fasiriya an y'a bɔ ne pana kɔnɔ ne pana an b'u fɔ dantɛ foli min na ne bɛ sɛbɛn laban da sɛbɛn min n'an k'a ma ko lettre du peuple o kuma bɛ min kan a bɛ kɛnɛya ko fɔ an ka taa Gabriel Touré la fɛn min ye conseil d'administration a tako 45 a kɛra fɛn min ye 2022 in na 2022 in na sɔrɔ ni musaka kan ka bɛn min ma jateminɛ k'a fɔ sefa wari a miliyari 6 miliyɔn 200
ni bi kɔnɔntɔn ni saba ana kunkanfɛ nin sigi ko 45 min filɛ nin ye n'a kɛra conseil d'administration Gabriel Touré la k'a kɛra waati la waati min kunnafoni caman kɔni olu dira ni ye Gabriel Touré yɛrɛ ta k'a lajɛ dɔgɔtɔrɔso belebeleba don an ka jamana kɔnɔ banabaatɔ caman olu bɛ furakɛ yɔrɔ min na maa min tun bɛ ko ɲɛmaaya la a don kama o de El Hadji Seydi Konate ye a ye foli ni tanu ni taa baaraw daminɛ ni ka ayiwa Gabriel Touré baarakɛla bɛɛ lajɛlen ko ni sɛgɛrɛ o fana tɛmɛnen kɔfɛ Gabriel Touré maa ɲɛma dɔgɔtɔrɔ Sanɔgɔ i ka dɔn dɔgɔtɔrɔ Ablaye Sanɔgɔ ale ye kuma min da kuma min kɔnɔna la baara minnu kɛra 2021 la a y'i da don olu la o jateden minnu bɛ ani ɲɛtaa minnu kɛra ani jamana ɲɛmaaw ye minɛnkura minnu di a da donna olu bɛɛ lajɛlen la ka tila ka jamana ɲɛmaaw sɛbɛkɔrɔ fo u bɛ wuli ka jɔ min na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛnɛya sɔrɔ i yɛrɛ kɔrɔ cogo min na a y'a jira k'a fɔ Gabriel Touré de ye dɔgɔtɔrɔso ye jama donda ka ca ye kosɛbɛ fɛn min ye diɲɛ don o don maa 3,000 ɲɔgɔnna de bɛ munumunu Gabriel Touré kɔnɔ tile o tile o ye tiɲɛ koyi o fana tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min urgence ye banabaatɔ tɛ se ka bila ka suma fɛn min accident kɛlaw ye ani banagɛlɛ bɛ cun maa minnu kan a ko n'i y'a lajɛ i ka dɔn Bamakɔ yan 100 o 170 ɲɔgɔnna de bɛ taa Gabriel Touré la urgence a banna o tɛmɛnen kɔfɛ a ko baaraw kɔni i ka dɔn caman kɛra hali n'o y'a sɔrɔ baara tɔ bɛ jamana ɲɛmaaw ye wulikajɔ caman kɛ fɛn min ye baara bolofara minnu bɛ Gabriel Touré kɔnɔ ka na ni minɛnw ye ani fɛn min ye formation ye k'a bɛ nin sinsin o ka kosɛbɛ dɔ tun bɛ ka kɛ koyi nka san nataw la jango 2021 na dɔgɔtɔrɔw ka formation kɔni ayiwa bɛna don ba la dɔw bɛ dɔgɔtɔrɔw ka dafakalanw ko fɔ fɛn min b'a to dɔnniya kuraw ka se ka don u la minɛnkuraw fana ka don u ma sabu ka d'a kan minɛnkura o minɛnkura o fana n'a dɔnniya kura de bɛ ɲɔgɔn na fɛn min kɔni ye dɔgɔtɔrɔ Ablaye Sanɔgɔ ye ale y'o kuma fɔ ni ka jamana ɲɛmaaw sɛbɛkɔrɔ tanu kosɛbɛ a ko n'i ye Gabriel Touré yɛrɛ ta k'a lajɛ baara caman kɛra nka baara tɔ bɛɛ ayiwa san nataw fana u na fɛn bɛɛ lajɛlen kɔni kɛ min kɔni b'a to ale bɛ maaninfinw maa mago bɛ se ka dilan cogo min kɛnɛyako ta fan fɛ o fana sɔrɔ ni musaka 2022 in na miliyari 6 ani miliyɔn 293 n'a kunkanfɛ o don bɛna don a ko dafɛ nin min ye sɛbɛn ye an y'a salo ka bɔ la lettre du peuple la lettre du peuple an dɔ n'i y'o bila ne bɛ la sentinelle ta o bɛ ɲɛ i ka dɔn ko yelen ka kɛ comité olympique national du Mali min aw ka dɔn n'a ɲɛmaa bɛ Abibu Sisoko bolo Abibu Sisoko bolo min ye comité olympique ko an dɔn aw ka dɔn maa dɔ bɛ yen i bɛ dinosaure dɔn wa dinosaure olu tun na diɲɛ kɔnɔ sa koyi dinosaure tun tɛ bagan gwalen ba minnu bɛ dugukolo ka fɔlɔ minnu awa n'u ye maanifin sɔrɔ dɔrɔn u bɛ dun i ba o kuma tɛ sogoba dɔw ma an dɔn aw ka dɔn dinosaure minnu bɛ yen an dɔn comité olympique de Mali min ye ministre ye aw ka dɔn tiɲɛ yɛrɛ la k'a k'a lajɛ cogo bɛɛ lajɛlen la aw ka dɔn k'i wasa don nin yɔrɔ in na dɛ Musa Atayer a dogolen tɛ maa si la nin ye ministre min ye a nana aw ka dɔn denmisɛnw ani farikolo ɲɛnajɛ ministeriya la an dɔn a ye wulikajɔ caman kɛ wa maa min don i k'a dɔn a bɛ ministeriso in kɔlɔsi cogo bɛɛ lajɛlen la nka min ye maa dɔw de b'a kɛrɛfɛ i k'a dɔn a k'i kɔlɔsi olu la dɛ sanko ta comité olympique ko min ye comité olympique du Mali n'u b'a wele ko SENOM i k'a dɔn nin ko in a kɛn bɛ dan tɛmɛ wale wulikajɔ dɔ kɛra min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la o b'a jira k'a fɔ maa dɔw bɛ olu kɔni kɛn bɛ ka min ye comité olympique k'a ta min ye aw k'a dɔn dan tɛmɛ wale min ye otage min ye olu sago de b'a la koyi min ka di n ye n b'a kɛ an dɔn e k'a jateminɛ nin ko min filɛ nin ye aw k'a dɔn don n'a nataw la min ye nin ko a bɛ maa min bɛ se ka nin ko ɲɛnabɔ o ye taasi ye taasi tɛ dɔwɛrɛ o de bɛ aw k'a dɔn jalatigɛ kɛ aw k'a dɔn nin ko gɛlɛyara cogo dɔ la an dɔn n'i ye jateminɛ kɛ comité olympique min ye aw k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ko les maîtres de l'opacité et de trupatillage maa minnu bɛ yen min ye aw k'a dɔn n'u bɛ ko kɛ duguni na ni ka sariya sɔsɔ aw k'a dɔn n'u k'u sen da aw k'a dɔn sariya kan min ye o comité olympique k'o kɛn bɛ o taasira ye aw k'a dɔn sira dɔw fɛ dɛ an dɔn a bɛ maa dabali ban min ye aw k'a dɔn hali bi e ka jateminɛ kɛ comité olympique aw k'a dɔn min ye maa dɔw bɛ yen a bɛ bisi sɔgɔ min ye aw k'a dɔn tiɲɛ la ko nana ka na boloda waati min na luwankalo tile mugan san 2021 kasina ka baraka wuli kɛ min ye aw k'a dɔn ka sigida dɔw fara ɲɔgɔn kan min ye olu ka sugandi ni k'a ta ka kɛ comité olympique ye i n'a fɔ Tombouctou Mopti ani Kulukɔrɔ min ye tiɲɛ yɛrɛ la min ye aw k'a dɔn dɔgɔkun minnu tugura o la maa wɛrɛ wulila a k'a dɔn k'a fɔ aw min ye olu ma sɔn cogo si la olu dun aw k'a dɔn ko maa de ka ca Bamakɔ b'o la Segu b'o la Kayi b'o la
Sikaso bola Gao bola Kidal bola Menaka bola Taudenu bola Ikado awa minye Bwakare Darame ko o bureau koni awakado mamunu be ne Bwakare Darame ko du de ma ko ngacha andwana awakado ni mi flane minye nyere la minye awakado comité lembege e ka laje awakado nungo ni be samuga bali mede kele o mashuru malika akokera bare yara ko kera bara ire andwan o ni min flane min ye awkado anga yoro do be manga ugoni be de ina voire wi jakulu ani kado awa min ye jakulu wero be olu ko ni awkado mangam be andwan awkado ko ni ngoy na tutawa ko yelma abina ke bise falezmu ne min ye awkado manyema fla o kaye awkado jakulu kelenguna o min ye ko ni ministry ma laje mamunu ba krefe ko lu be ka sukuku de do abolo koy note awakado bele jele ba dobi mali awakado minye mede kele amana no samuga minye ote athletisme ye ote awakado awabalondai ote do fenja manje oti dore awakado gele ko ni be minye awakado seno sikono bi sino mkono bi comité olympique du Mali ko gele ababa kono bi ala ka jisma ka fura amina nyaro ministre ana mo ministre na wulika joke na wulika joke ni ba to ben bi se kana tugo mina abana e ko sebe ma bande sebe mana ni sebe bana ikado ambi bela jele fuka be wala nyumando nya fo kuna fon dama na feminye mono bo radio munu mbe malikono nu banga ay waje mukata ka mono bo ka do na nga sigida bela amu foni ngu wala nyumando o timane ngo fe Yusuf feminye ay wani kuna fona dumanye kuna fona dumami fe ngone renouveau ay wani soja be fa bela jele fe Sumala Traoré nanga mako kade ani mademoiselle Asta Keta nu kama ko asi olu fana tu bulu da manana o fana kade kwa fana duna duba kono sawo abana sanagro gele kade o fana fem woni furusiru ye olu blale do février kalo tle muka ane wolo blala ikaro misabugu katabla fo quartier malila fana mi dugo dunge bala ka furuke furutututu ye ikado ka keshi ane kene Sumala Traoré kade ani Asta Keta nu kama ko asi ayo furusiru blambe kalo tle muka wolo blala misabugu ane quartier mali segu jara aka gerana dondo sanangoro gere ndala nini ege jaraba mode joni ege andwani ite sabali kulugoro jaraba o mode ne murget lobilare murge konde ablet lobilare lasnet lobilare nani murget me bolota salit lobilare ale koro kabo ni ya ale fete go flake dro o ya ale ka ko o dadi anon blagi jara sunu jeni garage Malajalo coordinateur des handicapés kati amba fuga walin mando Cheikh Atraoré alebe Cheikh Amala Traoré ale inspecteur du travail mako kata se awakado angam sukoroba ma no awakado madame Traoré sugana suko e jelbugula madame Traoré yayi damele anga fuga walin mando anga tantia wajara nyamoy touré nyugudu damba domba kati malbugula kata se madame mare asuketa amba fuka wala mano ka jangne kita yasine bashikne kita atroci aluja adama dumbia alebe New York menne kurakado abana mesanga anwati bashite opana ki refugi wala mando nala sona ma sene juma aywa Yusuf Traoré ani korom morbo sanako obi nywa soro ya nexia o tenga mai enego teni me dugula da fama na ma joni korobani janjo masake janjo janjo masako ni nene na nya danga abi boli kanga jibala te jigina abi dugu ina de bo mo ta do na talenu na madola na te joila e ba soro aben nyanjila ale de bitoga ale de bene shuka bla flawla wa fo ko ne be bla flawla ne te blawla de janjo masa de sababu do flaw ni fefe ndara ka ire nubu la ya janjo sababu do de janjo de bene abene benga o de dogo ya o de mandine malla de gele buka keta no ta no no abu no bo mene abu no bo no flaw no me ble ya mali re ala ekran bla mana sa mali flaw bege men no mo mi flawi flako isebe ko iblea abana abendare wani fla nunu utomulo ha ale janjo mosafle ni temi vle duguma atwaidi sangare wa sangare ni jo anaseli mi yara kosam aywa dumpene ngoni emu maiza ko dumpene ko rabe ko ki tateche eni paj maiza ba anaseli mi hari eni emu
abana a janga do me way inshallah ba mari flaw amu bela jele fo bada fo le tan fo le mina nubo sole a PDG ani pagala andon nunu man na me sanga ani wati anga fo ko wali man do sanga ani wati aywa femi ne gaw krafe aw ka se gaw kuma ka nyumani janyuma ko do soro Usman to bolo men ne gaw la sara kamara Bouakara Jara Bado ambi bela jele fo ko be kelengele ki wasado yer la sabu dien fa be ko dongo do ko e sema ke madomi ona fo shini abi yusu ni morbo sanogo soro ya ni kene kelenga ka se ka donko baro la amma bamanga la kambe wati wore